أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Abana koi. Fian min be kono tene kono. O te jagoya. Josi Sedou. Jeli chakoroba. Josi Sedou. Ne. Biye Jumae. Juma. Biye laharoma donye. Skei. Biye ala deli donye. Joani Sedi kado biye sarakati bodo doye. Joani Sedi kado ala anda ni ndamanda de kama. Buna aramade. Jine. Urdane ni meleke. Joani Sedi kado ala manda foi kama dukulu sabe. Anga ale ala deli. Anga shun. Anga sali. Anga jagabo. Joani Sedi anga ta maga ni ala sekanye. Joani Sedou. Subhanahu wa ta'ala. Ako aye min da ikadon aye min yere da ni diɲɛ daro kanu kosɔn ta de Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako Joani Sedi ka dɔn an zali o sali an ka sɔli kɛ kira Muhammadu ya Rasulullah kan. Joani Sedi ka sɛbɛn fura tɛ yen o dalu tɛ maa bolo ko ala ko k'ale yɛrɛ bi sali walima ala bi sun. O dalu tɛ maa bolo o tɛ yen. O tɛ dɛ. Ala m'o fɔ. Nka ko anw ka sun an ka sali ale ala ye. Ale ala ye. Joani Sedi min ɲininka o ne ko ni maa min walima kabila min walima diɲɛ jamana min ko an tɛ sun ala ye an tɛ sali ala ye a bɛ mun bɔ ala ka alaya la. Ala ka masaya foyi putere. Joani Sedi foyi an minnu bi sun n'an bi sali diɲɛ dugukolo yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen bolongɔni bi da yɔrɔ an k'a bɛɛ ka sali yɔrɔ ye a bɛ mun ɲɛ ala ye. A ti foyi fara ala ta kan foyi. Joani Sedi ala ɲɛ kelen ye se masa Joani Sedi ala ɲɛ kelen ye min ɲɛ a wa fasabandiya tigi ye o ye ala ye an b'a ɲini ale ala kelen fɛ Joani Sedi k'a dɔn ala min y'anw da k'an k'a ɲini an k'a deli Joani Sedi an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ale de y'anw da jamana kɔnɔ jamana min n'a to a ye ko Mali gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi min bɛna sini min bɛna sini kɛnɛ ale Alahu Taala b'a dɔn Joani Sedi fɛn o fɛn n'o ye ɲuman ye k'o de ka ɲi anw ma ala k'o kunsi an ka jamana ma. Wilibali filɛ sa. Wilibali dɔ dɛ. Wilibali dɔ dɛ. Joani Sedi fɛn o fɛn n'o ye balawu ye n'o ye tɔɲɔ ye Joani Sedi k'a dɔn n'o bɛna ni ayiwa damakasi ye an y'a ɲini Subahana wa Taala fɛ a ko ta ka bɔ anw ka jamana kan maliden cɛman musoman min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan hami kelen de b'an bɛɛ la Mali sumaya ani Mali basigi nin jahadimaw Joani Sedi k'a dɔn nin sɛtanɛmaw nin balawumaw minnu ɲamakilen don ka ɲɛsin an ka jamana na Joani Sedi a se bɛ Subahana wa Taala ye k'a bɛɛ lajɛlen ni minɛ miniti kelen ka kɛlɛ ban. Allah atakbir Allah Allahu akbar Allah ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An b'a ɲini Alahu Taala fɛ Mali k'a suma Mali ka Mali ja k'an kunna diya kunangoya tɛ min kɔfɛ an b'a ɲini Subahana wa Taala fɛ ala ka don an ni banbanjuw cɛ an b'a ɲini Subahana wa Taala fɛ ala ka hɛrɛ suru an ka jamana den kan jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ala min n'ale de ye se masa ye n'ale de bɛ ko dogolenw dɔn Alahu Taala min n'ale de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama ka sɔrɔ a ma kɛ Alahu Taala min n'ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bancogo dɔn Joani Sedi ka sɔrɔ a don ma se an b'a ɲini ala fɛ ala min ya Rabbi min ye Muhammadu ya Rasulullah ya Rabbi a ka kira sanumai sallallahu alaihi wasallam a ka nin kira in a ka ko kama n'a bɔnnaw maga ni Madinɛ barika kama Kuresiw barika kama karamɔgɔ sunkalo sera dɛ kana ɲinɛ dɛ Joani Sedi sunkalo sera madala nin ye sunkalo makɔnɔ juma laban de ye madala ni juma wɛrɛ bɛ yen ka sɔrɔ an ma don sunkalo kɔnɔ o tɛ dɛ Fatiha gɛlɛn bɛ wa fayida Joani Sedi fayida min bɛ yen karamɔgɔ wari ko don wa n b'o f'i ye ala kama Allah Amérique jakite ni yɔrɔnin ta ka ɲɛ dɛ n taara mɔgɔ ka fayida di n'i ma a yɔrɔnin enregistré a tɛ segin a kan dɛ n b'o d'i ma ala kama Joani Sedi sunkalo setɔ filɛ yɛrɛndiya i yɛrɛ jira o dabila fanda min b'i ka du kɛrɛfɛ n'a b'i ka sigida la don a ka su fɛ dɛ malo bɔrɛ d'a ma ɲɔ bɔrɛ d'a ma sukaro bɔrɛ d'a ma Joani Sedi kan'a kɛ ni yɛrɛ jira ye wari min b'i bolo a ta i ka taa d'a ma ala jati kama. Karamɔgɔ hali video nin ti k'a la ka bila Facebook kan wala TikTok. O ye tɔgɔ ɲini ye. Ala mugu tɛ TikTok la. Allah kibaru belebele. Joani Sedi
men yɛrɛ jira ne tɛ mantini vanye sukoro tɔni tɔ k'a da ka télévision wele ka jama wele nin ye fandanw de ninnu mi bɔ nin yɔrɔ in na an n'an bɛ nin di ninnu ma journaliste di k'a dɔn i tɛ Ala ɲini i b'i yɛrɛ de ɲini Allah wulibali ne ko balima joli joli bɛ yen n'o bɛ min dun n'a t'a bolo sunkalo in na e sigiɲɔgɔn joli bɛ yen min ni a kan ka min dun sunkalo la n'a t'a bolo a se t'a ye et alors e t'a fɛ k'Ala de sɔrɔ wa e tɛ Ala de ɲini wa wa fura fili bolo nin ye i bɛ Ala sɔrɔ journaliste Seydou k'a sɔrɔ hali i ma wɔsi ɲuman a saraba ye Allahu Taala ye Ala k'an kɛ ɲumankɛla ye Ala k'an kɛ ɲumankɛla ye journaliste Seydou k'a dɔn sunkalo n'a ye maa min ja a bato n'a ye maa min ja a lagosi a tɔnɔ bɛ Ala de bolo karamɔgɔ dɔw bɛ ka silamɛya lagosi sisan Facebook kan dɛ awɔ u bɛ ka silamɛya lagosi dɛ o waati sera o journaliste Seydou k'a dɔn maa minnu b'a la n'an dalen d'u la ni olu de ye an ka kalanminɛnw diinɛ na n'olu ye diinɛ gosi mɔɔw b'a lagosi an karamɔgɔ Hayidara y'a fɔ an ye sunkalo mana se u bɛ wuli a ye baaraw datugu a ye dulɔsow datugu journaliste Seydou n'u ko dulɔso de bɛ taama ka n'a yɛrɛ jira e la wa ayi maa de bɛ taa dɛ a ye dulɔsow dayɛlɛ a ye baaraw dayɛlɛ nka a ka ban ka taa a ye dulɔ sɔngɔ nɔgɔya wallahi ne ye silamɛ limaniya b'i la mun ne bɛ don hali n'u y'a kɛ fufu ye e bɛ don mun na i tɛ taa et alors mais miyaari wayi est-ce que an karamɔgɔ Hayidara y'a fɔ an ye journaliste Seydou k'a dɔn limaniya jɔnsen fɔlɔfɔlɔ ye silamɛya de sali tɛ journaliste Seydou k'a dɔn wulikajɔ tɛ min ye wurudijalan ye o tɛ ka Ala dɔn ka segin k'a dɔn ka siran Ala ɲɛ Ala de ɲɛ bɛ ne kelen na journaliste Seydou k'a dɔn o de ye diinɛ ye Ala k'an sutura Ala k'an sutura ya Rabbi Ala k'an sutura Ala ka maliden kisi hami bɛ min na jamana kɔnɔ journaliste Seydou ni furudimi b'i la a kɛnɛ b'a ye Ala ye tension mana k'i la a kɛnɛ b'a ye Ala ye journaliste Seydou nka Ala ka tension n'o ye minɛ don o don i tɛ bɔ subhanallah Ala k'an'o cɛ janya koyi n'o ye minɛ dogo dogo la an b'a ɲini Ala fɛ journaliste Seydou bɛɛ lajɛlen k'i bolo kɔrɔta sanfɛ a'uzu billahi minash shaitani rajim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu Allahu la sharika la Allahu la sharika la la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadur rasulullah ɲuman kɛbaaw minnu ka ɲama an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u sutura Ala k'u sɔn Bamade Ibrahima Karanyara n'ale taara yɔrɔ de b'a kibaru sɔrɔ a bɛ pari a bɛ pari ya hala m'a fɔ n ye o de la kɔngɔ bɛ ɲini k'anw fa yan a dɔgɔnin Alu bɛ yen Cheikh Umaru bɛ yen yalima o bɛ se ka kɔrɔkɛ in jɔyɔrɔ fa yala a kana wa Allah Hamadi Bamade ɲɔgɔnna sɔrɔ man di dɛ Ibrahima Karanyara Hamadi est-ce que Hamadi Ba Seydou bɛ yen Nandu Ndoma Kalhardi J3 Ba Seydou ye man di de a ye ka go o ye yegoya da ye i b'a fɔ sunkalo tile fɔlɔ a ye ka go n'i ye san dankɛ i y'a ɲini i m'a ye n'i y'a ye tile kelen a bɛ san 20 hɛrɛ suri kan san kelen a ɲini i m'a ye i kana décourager i kana décourager dɛ ni n'a ye ɲɔgɔn ye don o don i ye san kelen min kɛ n'i y'a ɲini i m'a ye san 20 hɛrɛ a b'o suri wa ɲinan ne san da ye ne bɛ k'a ɲini dɛ ni n'a ye ɲɔgɔn ye don o don ayiwa i ka baara ɲɛna koyi subhanallah ilaha illa ka misiri ne bɛ taa seli ye ne min kun munumunu ja ne bɛ taa yɔrɔ min ja tɛ seli ye a bɛ seli fan dɔ in de fɛ nka bi an jigin ani n ka zuru ye si tɛ kɔlɔsi ye aran fɔlɔ min bɛɛ gu ka taa ɲɔgɔn ɲɛfɛ n'i m'a ye n da kun tɛ ala ko ye dɛ n'i m'a ye sɛgɛ bɛ na n'i m'a ye ala tɔgɔ fila bɛ n bolo n'i solila k'o fɔ jɔn o jɔ kama o dugu tɛ ja abada ni n'o ye tigi ɲɛmada ɲɔgɔn kan hali n'a bɛ taa yɛrɛ d'i ma o kilisi bɛ n bolo o fɔ ye a fɔ bisimilahi n tɛ se k'o d'i ma karamɔgɔ ŋaniya jɛlenya ŋaniya ɲumanya ka ɲi subhanallah alazim amin fatiha amin la hawla wala quwwata amin alhamdulillah ya rabbil alamin dama tungara
Naamu. Dugu bɛɛ sera dɔnba. I kunkolo ni binviere tɛ ba. Siga t'o la. Bala cogo bɛ di dɛ. Joasi Seydou. Physique belebele fara mangani ka. Doni kilen dɔ don n'o t'a ti fɛn bɔ a girinya na. Joasi Seydou k'a dɔn ne bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma le triomphe de Mali. Mali ka se. Joasi Seydou k'a dɔn Mali ka se Mali ka se baya. Sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Badou Escobar. An ka kununko maana. Joasi Seydou k'a dɔn nkalon ani namara o tɛ ko kura ye politique la. Ko kɔrɔ don. Joasi Seydou k'a dɔn min delila ka kɛ n'i y'o ɲɔgɔnna wɛrɛ natɔ ye i k'an ka sɔmi joona. Sɔmi yɛrɛ la Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa o boli mango. Sɛbɛnnikɛla ko k'a mamu. Ka nkalon tigɛ ka kow boloda. Joasi Seydou k'a dɔn ka ko dumanw ɲɛfɔ ka da jamana na walima ka nkalon tigɛ ni k'a da fanga na walima fanga ɲɛmaw la. O de ye laada ye ayiwa i k'a dɔn démocratie la jamana in kɔnɔ. O kɛra. San 30 an ka segin an kɔ dɛ. San 1991 Joasi Seydou k'a dɔn wulikajɔw nana boloda. Maa dɔw farala ɲɔgɔn kan cɛ bɛɛ muso yɛrɛ bɛɛ. Joasi Seydou k'a dɔn tubabuw ka janfa o ye kɔrɔlenko ye. Joasi Seydou k'a dɔn Baba Musa Tarawele a donnama in fanga b'a bolo jamana in ye kelen ye. Joasi Seydou k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ka hami ani ɲɛta o de talen bɛ ka jamana sɛgɛrɛ. Joasi Seydou k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan nana boloda. Dɔw ko janfa in bɔra tubabu jamana de la. A nana ɲɔgɔn kɔnɔ suruku ka ɲɔgɔn kɔnɔ suruku. Joasi Seydou k'a dɔn Musa Tarawele so don min y'a furumuso ye Maramu n'a balimaw o ye jamana walankata nafolo min b'u bolo. Joasi Seydou k'a dɔn i tulo tɛgɛrɛ jɔ dɛ u ko miliyari 600 o de bɛ Baba Musa Tarawele n'a somɔgɔw bolo a n'a furumuso. Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa min kɔni ye suli da ye min ya an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn kɔnɔ suruku ka ɲɔgɔn kɔnɔ suruku nka janfa in jubaju bɔra fan min na tubabu faama dɔ de tun bɛ yen a donnama in kama François Mitterrand. Joasi Seydou sɛbɛnnikɛla ko nin ko nana labɛn i k'a dɔn k'a tigɛ k'a da Musa Tarawele tɛgɛ a tɛ tugu. Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa min kɔni ye hakilina bɛɛ lajɛlen nana jɛngɛ a bɛra sa. Musa dun ye kuma dɔ fɔ a don a ko maaw ka hakilisigi kɛ jamana in bɛ danga min na a fɔra ko démocratie tɛ se ka na o cogo la sabula ale kɛlen bɛ ka parti min sigi o bɛra ka démocratie boloda dɔɔni dɔɔni. Joasi Seydou ni dun ye awa kununko maanabɔ k'i to bi la i b'a ye k'a fɔ bilhak Baba Musa kun n'a mɛn ni sira min ye k'a fɔ démocratie ka don dɔɔni a ka faamuya o de kun ka fisa farafin jamana ma o de kun ka fisa Mali ma. Joasi Seydou k'a dɔn an kɔrɔtɔra n'an sɔnna Musa Tarawele ye min fɔ k'a fɔ démocratie ka don dɔɔni a laban bɛna kɛ tɔgɔtigi ye a laban bɛna ko in fana bonya sɔrɔ a karama bɛna d'a kan an ka dulaki fara ka bɔ a kan ngami. Joasi Seydou k'a dɔn awa wulikajɔ ani awa mankan nana boloda o kɛbaw jamana in kɔnɔ a dɔw balolen don hali bi n'a ka bi hali fɔ Umaru Kɔnare min ye Baamundaga ye min ye Ala ka hinɛ Mamadu Lamini Tarawele Sumailu Bube Mayiga Ala ka hinɛ min ye Madame Si Kayatuso ye. Joasi Seydou k'a dɔn fana Madi Sisoko a tɔ ka ca. Joasi Seydou k'a dɔn ninnu damanda nana dulɔki bɔ k'a da Joasi Seydou k'a dɔn su man di tile man di min ye nɛgɛni ye foroba cakɛlaw olu ka tɔnba UNTM Bakari Karan bɛ Ala ka hinɛ o fana nana don kɛlɛ la. Joasi Seydou k'a dɔn a nana bisi basa Mali fa bɛɛ lajɛlen la su man di tile man di. Joasi Seydou k'a dɔn a nana kari ɲɔgɔn na. Sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn o donnama in kama o y'a sɔrɔ tubabuw ye dabalijugu dɔ tigɛ o ko min ma ko Somebol de la Bol. Joasi Seydou k'a dɔn dabali in bɛɛ lajɛlen bɔra yen démocratie ko kuma a n'a kɛlɛ a mankanw kan ka taa sira min fɛ katimuw kan ka taa sira minnu fɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen labɛn k'a ban. Joasi Seydou k'a dɔn ayiwa Mitterrand a furumuso nana jɛkulu dɔ sigi o jɛkulu de nana ni nafolo ye sa munumunu salo ni jateminɛ ani mɔgɔw kɔnɔ surukuli. Joasi Seydou k'a dɔn o ta kɔni kɛra o damanda ye. Sɛbɛnnikɛla ko farafin ti bi bɔ a yɛrɛ ma tuma min Joasi Seydou a y'a sɔrɔ dangɛra min kɔni ye mankan ye o de bolodara. Joasi Seydou tubabuw ye nin damanda min kɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na. Joasi Seydou a ka ca i ko ayiwa a ka ca fo k'a fɔ k'a to ten a ko farafin jamana ka dɔgɔ u ma min da kolon di k'a filenkolon di o cogo la n'u y'a ye ŋana o ŋana b'a fɛ ka bange dugukolo min sanfɛ u bɛ dabalijugu tigɛ o senkɔrɔla la Joasi Seydou k'a ɲaami i yɛrɛ ka jamana den dɔ dɛ u b'olu de su ka taa bila la. Sɛbɛnnikɛla ko Joasi Seydou a ko nin dafirili ma daminɛ bi min ye Baba Musa ka fanga y'a dafirila nin cogo in na min ni min fɔra an ye Joasi Seydou k'a dɔn a tiɲɛ nana dɔ kɔsa fɛ sabula miliyari 600 o jate bi président masakɛ min bolo o ye Sonba ye. Joasi Seydou k'a dɔn kiriw nana kɛ min ye ayiwa Musa Tarawele ka kiri ye sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a gun qui a tiré qui a donné l'ordre de tirer je ne sais pas hali sini
a tiré Bamado. Tireli amo de la folo. 700 milliards maye. Nania. Jol Sedou. Minu ngoko milliard keme woro. Milliard keme shegin ba bolo. Journaliste o segesegolu nana bolo da. Apma dalu bemi. Jol Sedou kadu ya sama. Ka sama. Min dara yo kono yo do. Million keme fla. O dama. O million keme fla yin. O de dona forola. O million keme fla yin yere de. Ala ka hina Musa Traoré la ikado fofo ibo anyi de million keme fla dama. Kwa ka foro gla. Hali binaka bi wari ndo nyoro maseka yi. Wa o ma kele on balo ledo una nyengo on se regarde. O de ko ye mouvement démocratique bi. Galofin kada jamana kundigi korola. Vendredi noir. O do. Aw be bursu ko nana ama Bamako so. On kuma na bawo. Ya Allah. O ya sura ne be Khalifa Bougou. Jalde kuma cha manjala. Mais ani Bamako kuma nyane 25 km de Bamako. Oui, mais tu étais tout petit. Khalifa Bougou ambi Bamako kuranyele. Tu étais tout petit. Ngume don ndo oui. Mais arrête ça. On va passer ma. O ya sura ne fene ngolo kunga pani to we kui. J'étais le plus j'étais le caïd du groupe. Le meneur du groupe. Jean Cicédou. À toi, pharmacie populaire biti domi. Au kera jalde jolé nyana. Au kera nyana. Allah. Ya ina magaja. Te cheni do. Ina na mena koi. O tiran jolé nyana. Ko. Sukuba kono fe ndogoydi. Malimagi c'est ça. Sahel vert. O tiran jolé kumbi. Ngo. C'est-à-dire que ne mana makura ou o pamu magasin Dakar ma ebea. Ningera ne nyana. La hawla wala quwwata illa billah. Yoro ci ka ko bora ni fota. O kenan jole nyana. Ye ko chama mako koy. Ministère de la défense. Dongeray. So do marfani grenade ni fe ka che. Jalde kuya. Témoin oculaire. On bise ka puma Mali kono kan disi goshi. Wallahi ni sembele nege de wolo vlaje. Moi j'ai vu. Et Jako bandia de boya na tien. Tanyadon. Bandia de boya na ni tien. Be nebe ko dama min doni nyamana ngono. On mana makura wule hakani. Mais tu es l'acteur du mouvement démocratique hein. Mais non, mais on nous a trompé. Hakani jeni. Ataka de akadu febe do. Nyaye de koyi. Nyaye. Domi baba Musa minana. Ni andara nyon soro bourdi travail la. Nayi jata orte mena ka filmu nyini. Ni ya filmu nyini kaye. Iba ka fo mi nyefugula bado be chedo kana. Akelebe ka fe milinge nedo. O inedi. Iye ni bonyewo abeni samele je nedo. Daji. Bila kona dindole yego. Je tu es témoin. Ko bolé do nyon avec Kelende. Au vendredi noir. Johnny se dit cadre maminu ni maminu ndeshira kufa. O donelu. Johnny se dit cadre ki boala. O nyon na wera dekera. Mi nye Mali coup d'état desera ka ba. Mundo de. E kwa juta ni ngwe va mu bala démocratie nyabalia yawa. Jamba de be. Voilà. Jamba de Kera Kabi. Bon, on n'a pas dit la vérité aux gens. Non, bon, Johnny Sedou. Na fora bi. Mi nye wulika jokura o bolo daledu. Haklina kura nanedu. Na fora mado be dibila. Kado nunu nye sora sifanga de. Nunu nga haklina manyi. Abita. Yala ma iti tanae baba Musa Traoré ka kilela wa. Opunga fasa ni démocratie nyede. Baba Musa kilela. Klone kumisi ka ke malila. La hawla wala quwwata. Ibe la wuli ka jonna na boloda jonni so di shumandi klemandi aya bi sodo ay jamana ci aya wala ngata jonni so do mata wolo coup d'état la maminu ni maminu zara pama mablabia pew kera shufuye jonni zara de usarami usaramuna kera shufuye ite shibondege saya fu na alache ite shibondege boshini fu wala nyena ngeru ko ado ngo uyuka miliaru nuka ndanda umina kanyina uko ngo amzona muma F5 wa atogodi M5 ngo amzona utama ni fe mafanga kabi nga plan B dwenyi oui ni fanga bina mu au bina munge putre ayira plan B coup d'état wala makewa ba transition amba guza sanduru ndola sada sanduru do mouvement démocratique bolo bolé do ala koyi apa na mo akati nyewu ubi kele la de faut te méfier olu debi jamana jamba wo donde olu de ni France kadi uni seda o kadi embargo e bi shika la de ni ma doni ndo da bi shika embargo la de foku de jamana do nga nye don u ka famel so mi ngera kunungo hal yoro jande onyu ana wara debi sena wanze ba koronte ni munye sebanye anye mi mbo le turanfu du Mali kono akabi bolla le triomphe du Mali amboufo mindega do ka boni sebanye ango mi ma le soir de Bamako wula fasiriba no la ya jara ni ya ka sebanye cadre d'échange des partis politiques pour une transition réussie au mana
u ko marsikalo tile 25 tɛmɛna Asimi ka fanga banna fanga kura de kan ka sigi sabula fɛn min ye transition ye kalo 18 min fɔra olu kun ye tabali gosi ka ultimatum di k'a fɔ n'o dafara bɛɛ fɛn min ye transition kura ye o de bi sigi olu ma se k'a faamuya CEDEAO yɛrɛ k'o ye dayɛlɛ k'a fɔ fɛn min ye Mali jamanakuntigi ye u kana u n'u ka sigi ka kuma k'o banna ka taa fɛn min ye cadre ye u k'o bɛ se ka faamu cogo jumɛn na e de ye jamanakuntigi e de kan ka taa jamana kunkanko kuma fɔ munna i b'i ban ka taa sabula anw b'a fɛ e yɛrɛ de sen ka bɔ a la sa transition kura ka sigi an ka tɛmɛ ni baaraw ye an tɛ Samanikala ko a ko fɛn min ye kunnafoni di baro ye u y'o kɛ fɛn min ye laseli ye ni k'o kɛ u ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye transition ye a taa cogo man ɲi olu da t'a la maa caman bɛ yen minnu bilalen bɛ kɛrɛfɛ olu yɛrɛ b'u yɛrɛ la ɲininka sanction minnu n'olu binna jamana kan n'o kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya ni sɛgɛn bila jamanadenw na yala Asimi Goyita t'a kalama wa yala Choguel a t'a kalama wa walima u mago tɛ malidenw ka tɔɔrɔ de la sabula olu tɛ se k'a faamuya k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna sanction ba bɛ da Mali kan kalo kelen kalo fila fo ka se kalo 3 ma fɛn min ye Choguel ye a ma boli ka taa Faransi Asimi Goyita a ma boli ka taa CEDEAO deli yaasa embargo ka wuli jamanadenw ka lafiya f'u bi to kano gɛlɛya ani kati gɛlɛya la ka taa kalo 22 fɔ CEDEAO ye u ko olu yɛrɛ CEDEAO ye min fɔ kalo 12 fo ka se kalo 16 ma k'o cayara han ko kalo 6 wala kalo 8 Jean Zedou fanga tɛ wa u ka sɔrɔ tɛ wa wa a tɛ bila u da a tɛ bila o tɛ kɛ donc ka kuma tɔ fɔ sa u ko fɛn min ye kalo 6 walima kalo 8 ko Asimi Goyita ko b'a bɔ a k'a teliya ka kalafili labɛn sabula olu labɛnnen don ni tabale gosira fɛn min kɔni ye fanga u bɛna ndaraki sɔrɔsiw la paraw ni k'u sigi ko an bɛ don minɛ ko bi n'o ma kɛ sanction min n'o talen bɛ Mali kama ka frontières datugu ko kɔngɔ bɛ maliyɛnw na han u ko an bɛ don minɛ ko bi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gannen don n'an wuli ka jɔ ma kɛ joona gɛlɛya min bɛ yen n'o ye lakanabaliya gɛlɛya ye kɔngɔ mana faraw kan banajugu ani kɔlɔlɔjugu de bɛna don kan wa ko sunkalo jɔtɔ min filɛ nin ye k'olu jɔrɔlen don jamanadenw bɛna kɛ cogo jumɛn na olu b'o ɲininkali la an musow u denw ko fɛn min i jɔ sa o ye terejuguya kuma de ye foyi t'a kɔngɔ taana minɛn da e ma daraka dun sɔgɔmada in na cadre de bɛ k'a fɔ bon ta ye kalanni dɔrɔn de ko an kunna sa an ye an balen don o n'a démocratie e mɛ ne girin dɔ ta sa Sɛfan ni fɛn maa y'i fa la den i dusu da sa démocratie de don ninnu de k'u u ma sɔn an k'olu fana ta fɔ la démocratie i dusu da bani namu kɛlɛya u k'u sigi k'an taatɔ lajɛ bani u ko an musow an denw k'u kɔnɔ gannen bɛɛ an ka baloko bɛ kɛ cogo jumɛn na ko sɔngɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara i b'a fɔ ko tigi tɛ jamana la o tuma fɛn min ye BTP ye ko fɛn bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ siman tɛ se ka sa nɛgɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ ko kɛngaleri caman bɛ yen n'i ye nɛgɛ ɲininkali kɛ o da ka gɛlɛn o tɛ Mali kelen ye bi cɛncɛn o gɛlɛyara ko dɔ farala taji fɛnɛ kan fɛn min ye transport ye n'o ye passew ye ko dɔ farala nin bɛɛ lajɛlen kan wa ko embargo de y'a sababu ye o tuma munna Asimi Goyita a ti boli ka t'i biri fɛn min ye CEDEAO kɔrɔ min bɛ se k'a to bɛnkan ka sɔrɔ min bɛ se k'a to teliya la levée immédiate des sanctions de la CEDEAO ko f'o de ka kɛ cadre ko cadre d'échange pour de transition réussie parti politique minnu ko olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan transition ka ɲɛ u ko fɛn min ye sanction wulili ye o ye diyagoya ye wa u bɛ min ɲini Asimi Goyita fɛ fɛn min ye a ka 18 mois k'o banna teliya la a ka élection date fɔ min bɛ bɛn CEDEAO yɛrɛ ma min bɛ se k'a to kalafiliw ka labɛn joona sɛbɛnnikɛla ko a ko ni Asimi Goyita m'o kɛ kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ n'o ye Mali sɔrɔ Asimi Goyita nɔ don maliden minnu bɛ yen n'u tugulen bɛ Asimi Goyita ko la ni kara o kara y'u sɔrɔ k'u yɛrɛ ka ɲini ɲɛna don sabula CEDEAO ye kangari da a mɛnna cadre d'échange parti politique ko a k'olu bɛ min ɲini joona o de ye k'a fɔ fɛn min Asimi Goyita ye a ka sigi baden labɛn a k'olu wele yɛlɛma minnu bɛ fɔ n'o ye réforme ye u ka jɛ o ma Faden Gardi u tɛ wele u tɛ wele ya kɔngɔ b'u la parti minnu ye nin kuma fɔ kuma ma jɔ EPM o ye IBK ka majorité kɔrɔ ye olu y'a sɛbɛn ARP Espérance Nouvelle jigiya kura Pulo ka mɔgɔw olu y'a fɔ NVPM i jɔ dɛ o don ko u ye mɔniba kɛ Pulo faso la a ma taa a taalen don kɔ kan fɔlɔ sangɛmɔ o kɛra kɔ mɔni u ka kɔn mɔna kɔ e ma dɔn Pulo ye dimi don dɔngɔnɔw na n'o bɔra yen Pulo cɛkɔrɔba ka kule n'o bɔra yen ka boli ka t'i dogo n kɔnɔ dɛ bɛn ka kuma cɛ jugu ta k'u bɛna ale fa
ni ngwe ngwe azeka ta fasola Pula Pula pays dogo ayi kupuna alefa Pula tizeka ko police uniforme na ale koloshi ale kaso kupuna ale ka demba fa anyinga ka nyininga alaba go no ko chema iberde ale wele ko fai kangalo na chema na ibe to ba ma ko cauchemar ni so go gelege asuguradi itipanga wuli do asuguradi nam asuguradi aya nam Sabanigala ko ako fem minye asma CFP olu yo o sabana o tagano bla yelema o te Musa Maraka mo yo wa olu fene ko te ko o yu makai ADRP ICAP CND Sedu CV afoko tousa afoko tou Fasoko ACRT afoko ana tou ibishu ko ana olu de ko femi ambargo e ko akawulite femi asimi kaka dele surmanita aleni sanjo ka bo jamana ka election ka labella yasa olu yere daga do mana muna kuni vle ni ngalombu da Jose Sedu ne ba amed exa kan wa Malika di koyi Malika di Papa fere fond la kodon Nege kanye tan place ra Bamako Ka fo jigine o ka bonya masegi be awye Dabatungara angata Jose Sedu sama kungolo a teku da kelen ngono Jose Sedu membolo bugo ka do ninga boni sebe me nu ka ma nouvelle horizon nyadangura sebe ni keba atwa de ko ay wa hawa Shaidu Traoré ni naka andemuso yi Shaidu Traoré ala ka hina ni nako demuso yi Jose Sedu gafure hawa ko ako wuli ka joni jetemina na ika don abo fadin jugu ni fadin gardi baraka fon miri ni ndi mali soro na soro la u ka miri jamana dafrili walma jamana ka ko bani Jose Sedu ndi jamana soro sabula médiateur mi no mi baraka kuma sedawo ni mali ni nyanje good luko Jonathan bamblabasi kele do ka kono Bamako clé flyna anatodu Joni Sodi kado aka se nani ikado kuma jonjon babulo kuma girima babulo Joni Sodi kado ani jamana famawu ikado mi nyefoka ben sedawo ikado koni o besigire do ko kono sabula hakilinaw ani minu bi korosilike Joni Sodi kado ani nyema ba chama olu kelembe ka wulika joke abaninga kuma adugudu ni macha mavo gudu Jonathan se ngone annani annaka foko sedawo ka manga bana mali ni sedawo ni nywaje Joni Sodi kado yoron gele hanno asorola o mandi dowi ako minye aywa wulika joy ani jatemine Jonathan Sodi kado sedawo ka toy o mini mingera ka danyo anga klefla na yodo gudu Jonathan bora ya annana ni kuma minu nye mali famo ya jirala ka fa ando fe mikado mali do nye minyini oyeni nde anu kuma ka kele de taro woroni be ikado ye gerenda siri mali la mali damata kwe Burkina lagine Joni Sodi ni jamana saba imbele jele be abasedawo ka marfa daburula akonga minye ningonye yani gudu Jonathan kana ako chedo be minye awa Mario Gomez Fernandez Joni Sodi kado okungona kana nye kabini maskolo club bisaba obia amasuna abada lasigide bi mali kono ano enywanyi mali fama fo be ano lu enywanyi Joni Sodi kado kasika kuma kan jonjo soro ni bele jeleda gudu Jonathan kan nani abise ka labe jugomi wasa ani kuma nyena mabisegi benga ngase ka sabati Joni Sodi kene furale do kaje ako era ki boala Joni Sodi kado gudu Jonathan tale minya Abla Jopi ministre des affaires étrangères o fana kuma shi Joni Sodi kado atamana sida o fama fo be ani jesegina ni jamana maba fo be aduna bele jeleka mali ka hakla minye chamanje fanga ka hakla minye Joni Sodi kado ko se ka sabati tugomi sebene kala ko fo ala ko de note benga unye nyu anzoro kaba Joni Sodi kado abo mingo ni aywa sungolo nye Joni Sodi abidamene herani badila ni ala jenenai sabla sida o ani mali uka nyu anvamu Joni Sodi amanja nyu anabli sebene kala ko akuni ko takulaje ko kalo dama do mimbu ni nyu anje gele bato labli Joni Sodi ka sabla ka aywa minye masebe uye o mana sigi kuma kuna Joni Sodi ka do atayoro ti jan ko sobe ako mingo ni hakilina uye ubini ka nyu anzoro kalo shegi kalo tan Joni Sodi ka do ayi ko ne otiku gelemba yo dama de bu ni nyu anje uka kila doro Joni Sedu sebene kala ko ako gerdige badde ko ni be abagudu Jonathan na sei ikado anini soja ka bo jamana kono ka sai kana fo jamana donye aba ikado seda o ka manga ani malicha bana ni ngunye sebanye anyemi bo nouvelle horizon kono nyedangura
daba tungara dozo bena kungo tanfa min diga do ka boni sebenye ango mima indépendant fasiriba no ye Ablaye Jaraye ni ya ka sebenye politique puma fe menye sigi ka fo CEDEAO ni Mali ni nyanje o puma ano wuli ka jo ka to colonel Assimi Goïta bolo nga fe menye kele fere kele ke mina sani ani gili doni armée la colonel Sadio Camara ale ko ale bo barake a date politique puma na sebeni kala ko akoni ya ta kalaje fe menye ministry colonel Sadio Camara ni ya ye chepasani ba fika di kamakoro na ala kanichi neko sorasi mi nga puma kasuma fa ba chunga suma wala ni gen nga puma amainde hani ya puma to ye ibado ka fo ni attegri puma no fe mais l'armée du Mali ne ko ni nya de ba soro sigi ba to sigi ba to te ayi ni ya chogo ya di e biti sigi bi puma keme fo abi fla doron de fie wa o fla inde do de wa a be flali ke fla chugo mina je se dis ka do ateta hal yoro jan abi puma droit dans les yeux deux phrases trois phrases abana puma bana abi kodu Sénégal ko ako colonel Sadio Camara fe minye Assimi Goïta ye aye dana ya da cheba minga ka Mali armée da ma ya da tigima sabula ma min be fe minye jilo kodo ka fe minye bamanye kodo ka tementineni ka ako fe minye nye chiliko yo ode bi kono Sénégal ko fe minye ni colonel nye ale de wuli kajo cha mange ina fo Assimi Goïta yere wo ye chenje fofo chugomina Sénégal ko ka damene 2010 2011 fo kana se fe minye Mali armée re abi gele soro 2012 wati mina che munu nye wuli kajo ke ka damene ka lieutenant Jalala capitaine commandant fo kana se fe minye colonel ya Jalama a bela jele mate colonel duru la mi mata ta tasmana benigala ko ni bela jele kele nyedo fe mi nye gele ya te kele la gele ya mi be armée kan ni maba ala kalulu ye sabula olu yere de taru nu dala fe mi nye vis-à-vis de Kinshasa benigala ko ako fe mi nye jugu ye ka ku koro fe mi nye l'armée aka jamba maraba jugu fe ani armée nyama jugu do fe ka Mali yere armée bela jele bi dinga kono o kera sa en 2012 akera ti Samanigala ko ako domina fe minye menaka ya bibi ma munu me kele nyefe o colonel Sadio Camara ale de kunye commandant de bataillon ya ablale mbe nyefe o do abe ma mi nga marakono o ye general Gamuye Samanigala ko ako gamu tunu na chenyeka gamu tunu ne kungokolo fanda banda sote kungote che minye sorasu be faranywanga ka kele ke foku bobolo la ka donu ye Niger fe ale de pume nyefe Samanigala ko ni nche pasai la hawla wala quwwata illa billah butalaw katoko Sadio Camara il est nana c'est mon fils kabida ngenya ni abibo kabida di ndede do kabida kado Sénégal ko ako colonel Passa colonel Sadio Camara ale de blara chewnye ni ya yeta ale kelempe abi mina mi gulu yere kelena o kagirina yere Sénégal ko wuli kajo cheya ni jija utisira sayanye ale ni mami be nu kumi singa asra singa armela ko kunya aterike ni u black kelenye bela jele bi ko munu ka soro olu de nyeshine be oni jugu bi nywana fe minye aye seki ordre do ba fanti seki fangu fakuba o ye commandant Kariminyang ale bina Allah Allah nam Sénégal ko ako nunu masirando dimi bini ka mafa o masagi ni do ako ame do mina ko bi armée taraka do olu dema o kuma fe minyu ni o yodi kunungo wa bi uperane ndo ku nidi o de kala sababu ye wuli kajoba ayoke fe minye kalokele kalofla atari suru irisika ufe fe minye minawo minani armée magobala aya bela jele lisige Putin ko amago be ni ndronde lawa ko amago be ni na wor do ba bolowa ko amise ka wor do di ay wardi wardi ani ministre kanna kalokele ministre bo ati kalokele mbo mina unjuna pop c'est comme ça cheya eninde enya Zanzibar anga avion balani be États-Unis ni Espagne ni nyanje anya wor besara Zanzibar amana atina walma ki dasa lako na kasinga jalabata ko dai bisilati otike obana zawo bana Allah Sénégal ko ni mina bisa ka fo fe minye passation kubo teme ka mado do ni nyanje ka sugublo di société doma o bita to ala ka dodi yambe ka do suru yambe o tala ministre yere de bi chef d'état major wele sorasi munum bi kisechi ubemi au de bi kisechi wa ay na ngata aye do avion ko na yere bi ta Russie la ou yere bi tu bolo da kise kan an mago be ni de la ministre ba fo ni de do wa aye contrat signé pop vis-à-vis de Kinshasa
vis-à-vis pas d'intermédiaire. Merci. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye contrat ye n'a signé na minɛnw dilannen n'a fɔra minɛn banna a ye na minɛn nɔfɛ a b'a fɔ ayi minɛn tɛna dɛ minnu y'a commandé an bɛ taa ka taa lajɛ u ye min commandé n'o don. A jɛlenya da y'o ye. Jɛlenya da y'o ye. Awɔ. Aw ye min commandé nin don wa o tuma nin don a y'a don avion cargo kɔnɔ joona a kana n'a ye. Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye hélicoptère kwalen belebeleba fila o nana ten fɛn min ye radar ye sɔrɔsiw ko olu mago bɛ radar la radar min bɛ yeli kɛ kilomètre 8,000. U kana to kɛ n sigilen ka so kɔnɔ kɛ lajɛ dɛ. filmé dɛ. Hali miseli n'a binna u b'a ye. Radar dernière génération. Ninnu kɛra subaw ye koyi. U kɛra o ye dɛ. Ayiwa naam. Sɛbɛnnikɛla ko a k'u taar'u bolo da radar kan u ko Poutine ma mago bɛ nin na. Poutine ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a ye radar lajigi a y'a don cargo kɔnɔ a bɛ taa Mali la. Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali kɔni ye u ko Poutine ma o t'a bannen ye koyi an bɛ migi fɛnɛ fɛ migi fila u y'u bolo da o kan a ko a y'o lajigi u mago bɛ kɛlɛkɛminɛn min na Poutine ye cargo 6 de labɛn fɔlɔ jiginna tɔ 5 bɛ kɔfɛ. La hawla wala quwwata illa billah lazim. L'armée. L'armée. L'armée Mali. L'armée Mali. Armée Mali. Yargo ise. Armée. Allah. Armée. Mali Allah. Hein? Ni ne commis don c'est ça. Je peux être lieutenant ou commandant ou bien colonel. Oui, tu peux être lieutenant ou colonel. Colonel. Mais tu vas être un cuisinier. Ti migi kelen ne ma nga taa kɛlɛ kɛ fɔ cuisinier. I b'an ka nafolo tiɲɛ. I b'an ka wari tiɲɛ. N'i b'i kɛ cuisinier i bɛ taa k'o ye. N'i tɛ cuisinier. Muso bakɔrɔ. Ka kuwa kɛ nana kɛlɛcɛw nɔfɛ. I bɛ taa kuwa kɛ nana. E kɔni bɛ to soforo de la. A ka jan min saden n'o tɛ n ti sɔn. Ayiwa baasi wa n'i b'o minɛ o minɛ n'i t'o minɛ tɛmɛ ka bɔ yen. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko fɛn min ye jamanadenw ye u jigi sigira colonel Sadio Kamara don min a bɛ wuli ka taa minɛn ninnu lajɛ chef d'état major armée de l'air a y'o tugu a kɔ maa minnu bɛ n'olu ye pilotes ye n'olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ na commandant PCO minnu b'a ɲɛdɔn n'o ye pilote kuwalenw ye olu minnu bɛ se ka avion in boli u b'a fanga dɔn dernière génération a n'a technologie kuraw olu de taara k'u bolo da bɛɛ bitɔn kan k'a boli k'a lajɛ k'a fɔ nin de don u ka sɔrɔ ka avion waraka k'a kɛ kɛsu kɔnɔ k'a don cargo kɔnɔ ka na n'a ye. Mais Seydou c'est à dire min ka di nin bɛɛ i b'a dɔn avion ninnu boli b'a ye malidenw de. Malidenw yɛrɛ de don. Non ala n'u ye avion min commandé sisan sani avion ka dilan ka ban maa minnu b'a boli u bɛ t'o former ka na. Bolibaw n'u sigi ka avion kɔnɔ. Migi kura 2 min nana a bolibaw kun bɛ yen u jɔlen kun don u presselen don tile ka d'u ma. U b'a dasi dɔrɔn. U b'a dasi dɔrɔn. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Mali armée kununko ani bi armée kelen tɛ minisiri yɛrɛ ko a ko bi in na Mali armée mago tɛ force si la ka Mali territoire défend i MINUSMA wo i Barkhane wo i Takuba wo i Kapu wo jamana nana an dɛmɛ ale ni u ni cɛw ni baraji u ka taa u y'u se kɛ u ka taa anw yɛrɛ bɛ se an ɲɛna kɔrɔ sa Général Umaru Jara ka cɛdenw u bɛ se ala danga nin ka anw ɲɛ sa Mali fantan 4 bɛɛ an bɛ se ka mission bɛɛ kɛ sans l'aide de quelqu'un awɔ pop wa u ma tila n'a tɔ dasilen bɛ yen a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni u ko sani marisi kalo ka ban ka don mai kalo la minɛn bi yari fantan 4 bɛɛ lajɛlen de fɛ jamana o jamana b'an ɲɛ militairement fo an ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen la. Ne ko an di kɛlɛbaga dɔ ma de. Jɔnni e hakili bɛ jɔnni na. Korowari kɛ. O kɔni Korowari kɔni dɛ o y'an ka namugula sogo ye bi. Ka taa Janamini Alasani ɲɛ kan o y'an ka namugula sogo ye. Ka tila k'a ɲininka a dalakan la e ko cogo di. E ko k'anw ka ji k'an ka Ɲamaku la wa. E ko ka ji kɛ Ɲamaku la. Ɲamaku tila ka d'a ma. On est plus un petit pays. Ala danga nin k'anw ɲɛ sa koyi. Colonel Asimi. Asimi bɛ ko ka wari di. O kɔni. Ni Sani ko fɛn o fɛn ka sa Asimi bɛ sin ka Bɔbɔkɛ in sa Sanu wa Sanu. Awɔ. A bɛ Sanu wele. Wa Sanu fana wari ci Irisi la joona. Sanu kɛn bɛ ka so de fa wari la kisi k'a da la. N'a fɔra minɛn min ka sa a bɛ Irisiw ka ambassadeur wele ka wari kɛ bɔrɔ la wari ci joona. Wari ci i ka wari filɛ nin ye. I ka wari filɛ. A tɛ siya anw na. A tɛ siya. Nka min y'u fiɲɛ ye dɔrɔmɛ kelen de ti bɔ ka bin u tɛgɛ wo fɛ nin ye mun ye ta. E m'a dɔn Asimu tɛgɛ ma ka gɛlɛn. Asimi tɛgɛ ma ka gɛlɛn. Nin kulebaden bɛɛ kɛra. Anw min ka an yɛrɛ fa hali ka hinɛ dɔɔni. A kulo jalen don kojugu.
wala ko iti maya do Asimi bise ka fo ka ma kuma ka me dongo do iti maya do teza i ka la je ki ko fle iti jeliya do i kana jeliya kame iti interview ke ite interview ke matiye hala ngwa mi ken nakariye ki muso ka sakita i maso fana ma mi club sigi muso to la i yangwe op ma fenda ma teza do kera ti hera la mier lu way am dara katinga ma muso ka club sigi ajoba lo ye pio do na e wallahi chimizara shila ajoba lo no kunde ango club de soutien ko la Asimi Goita e ko ka kanu ke na o ke about do kasola amana yele maka ka mu ilare o kele ko ni club de soutien madame Goita Lala Diallo ngo muso ndo kasina ka tuno de ala ni kangari dara mo ko kati Goita imbala ka ke Lala Diallo droye an dara kati an vala yela nganya mo madame anye club de soutien sigi ko mini ya aya kuta nami nunu amana club sigi Muhammad Dala o na fiya no ngolo ndige o devna ko to ara bete il a raison kabi investiture do borala amana Lala Diallo ebleu ay kaba e pite do na an ya yere nyini a dodo elle a raison amete mali gwara sa koy anga tezara premier mi a joba law nami nunu cheka pip kaka ferfon la kodo daba tungara namu ni nyoro labal nyang mene ni nyoro ye femme amenyan deun kelengele ni ya bela jele mene nge ya damene mina labal joasi so di bolo ya je ko o ye kala de ke Union Soviétique Rusila wa Rusila yaro Rusi jamana ye kala ke ubi nye febe nye jirila fosoni maso ni mena ni ko ni ndara ka biro kono abi baruke abi yele awa ni ya nyiniga gien fon fola abo bedo akala ne do na kulo tini ka wu nga ho o ka gelama labal le no jigi dama le kan we yembla kekele mi se ka doni bo akun o ina re kele jori ne o te wati be de ibi fama ma de bala jogo beri jodi se du ne be bolo bu ka do bi boni sebe mi nu kama aujourd'hui sebe ne ke ba atwa de ko Alhaji Abe Haidara entreprise Kona service Joasi Sedou ni nganamu be wari soro e ka do ale tan e ka do nyedona entreprise Kona service e ka do atogo bora ninga kangare dakaye mi nye sugublo e jamana sugublo sabula mi nye poli économique et financier Joasi Sedou ka do lu e segasegale ke katu tegada akangaloka sabula bonyango mi nye sugublo e Joasi Sedou ka do ay wani ya meto akana fo document Joasi Sedou ka do ayo de glan e ka do nganamu ngalo yere la marché mi ni okunye car international ka marché joli se di ka don ay wa mi nye wuli ka jo ni segesegolo ya jira ka fo akunye prix minu ndi e ka don Kona service joli se do ni alama faraka marché yere ato soro bli wa ni alama faraka abi songa ta kasoke sebenegala ko ako jamana nangarabaya ni nataba abi maase ko chamama ako comité de règlement des différents joli se di ka don ani autorité de régularisation des marchés publics et pardon ani aywa minye délégation des services publics yon se dika don nu bela gele de ko nya soro e ka do shara kiso ani segesegelu nana dira kafo minya entreprise Kona service yen namarake e ubina yen namarake kan galo tige yon se du sabula e ka don ku yen namara ni fo document minu ngla marché no fe bonana ka kala masabula ko fora akofole minge minya wuli ka jo ni jetemine anyena na don sebene kala ko awa classe nani minye direction gelenye bloku saba minye kena koliye minye 400 mètres olu bela jele ku nganga glafe aye ni sugu bule ngana mudi awangalo yere la sabula tene nunu nganga joy jonsu sebene kala ko ikado ani minungu minywana olu ko entreprise Kona service uye namara ke koy jonsu du yen namara ke ma décret nana bo ane article nana bosa nana do ka fo haka ja e ka don sebenfuro minu na yo lu di e ka don marché nyinu wati a begalu jonso kabno ko ni garasa sugublo ere borama ako dandiko ma mi nye sambla bonyango abe ni mbara inga ka ke
min ye dossier dossier nunu jelen dɛ a labana ka t'i yɛrɛ sɔrɔ tribunal de grande instance commune sabanan na olu nana sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka na dɔ k'a fɔ hakaja bil hak min ni min fɔra i k'a dɔn nkalon tɛ entreprise kona service jɔni sedu i k'a dɔn ayiwa min ye tɛnɛ mairie dilali i k'a dɔn carré international du Mali o to a la ani direction générale des marchés publics jɔni sedu i k'a dɔn sabula olu de bi ko nunu jalatigɛ u nana ye sa k'a fɔ entreprise kona service jɔni sedu k'a dɔn a kan ka ɲangi cɛjugu bala sabula a ye nkalon caman tigɛ min ye entreprise Camara ye e kama BTP jɔni sudi k'a dɔn olu de wuli ka jɔ caman kɛ ka kunnafoni caman di sabula a fɔra prix minnu kan ka di ani sɛmɛfura minnu kan ka bɔ jɔni sudi k'a dɔn nin marché in na i b'a ye k'a fɔ ayiwa ko na service de kɔni kun da kɛra tiɲɛ ye jaaja nkalon b'a jukɔrɔ fo document a ko an bɛ don min na ko bi jɔni sudi k'a dɔn min ye ayiwa nin cakɛdaw ye minnu bɛ jamana ka marché ko ɲɛnabɔ ni k'a sɛgɛsɛgɛ jɔni sudi olu laban ye ko in dasa ka taa di kiiritigɛlaw ma pour économique financier ma yaro ye ŋɔni y'a da ye a ko an bɛ don min na ko bi ko na service jɔni sudi k'a dɔn marché ko kuma kɔni tɛ olu b'u yɛrɛ ɲini de sa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la dabatɔgɔna ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako Fasireba n'o ye Elhaji Mamadu Gaba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mamadu Gaba ko maa ti faso jira ni bolojugu ye denmisɛn jɛkulu ani fɛn min ye tɔn caman ye u faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ni jumaseli banna boulevard de l'indépendance la kuma min bi taa fɔ o de ye Faransi ka gɛn ka bɔ an ka jamana kan u ka ambassade yɛrɛ ka datugu CEDEAO a Mali k'i sen bɔ CEDEAO la a tuma an bɛɛ bɛ yen ni juma jiginna an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la boulevard la ne bɛ taa sisan voilà sɛbɛnnikɛla ko a ko CEDEAO ka dantɛmɛwale a bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmayana k'a fɔ ko fɛn min ye transition ye a ka kɛ lafiya kɔnɔ man di Asimi Goyita ye maa si tɛ se k'o fɔ malidenw de ko san 5 CEDEAO kulera o ka ca o ye Amadu ko susan kun Asimi Goyita y'a f'u ye san 4 u m'o lamɛn a ko san 3 u m'o lamɛn a ko kalo 29 u m'o lamɛn Asimi nana jigin k'a kɛ kalo 24 ye san 2 CEDEAO ko halisa k'u t'o lamɛn o tuma maa min ni bɛɛ ko bɛ maa min kɔnɔ i dɔ t'o fa sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye malidenw ye u ko fɛn min ye maafafɛn ye n'a mɛn ni bara i jaabi gɛlɛya o tuma an tɛ siran CEDEAO ɲɛ bilen an tɛ siran embargo ɲɛ an tɛ siran sanction ɲɛ jan ko Emmanuel Macron yɛrɛ y'i dafa kuma min na k'a fɔ k'a bɛna Nana Akufo Addo wele a ka juru tiɲɛnɛ Mali kan na o yɔrɔnin bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ CEDEAO t'a yɛrɛ bolo u bɛ maa de bolo dɔ ye fɛn dɔ jira n na sɔrɔ Faransi 24 journaliste dɔ a bɔra ka Faransi ministre ɲininka Le Drian Yves Le Drian nin tɛ yan ministre cɛjuguba in tɛ yan wologɔnalen Jean-Yves Le Drian Le Drian de don a bɔra k'a ɲininka ko monsieur le ministre ko est-ce que Emmanuel Goyita tellement qu'en gɛmɛ ka tubabu gosi ko non excusez-moi je vais dire Macron Goyita o ma Mali président ye fa dɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Faransi ye a y'o kuma min kɔni fɔ kab'o kɛra fɛn min ye Faransi kɔni a binna ka bɔ a bakɔ la sabula maliden ani diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ye janfa in bɔ fa dɔn o tuma n'a ma ɲɛ o kɔ k'a fɔ halisa CEDEAO kɛlen bɛ ka juru ja maliyɛnw bolo malidenw yɛrɛ an ka bɔ CEDEAO la pewu an k'an yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sabula senfilajirɔ mana maa min kɛ bozo ye n'i y'i senfila salo ka bɔ yɛrɛma hɔrɔnya bi sɔrɔ o tuma maliden ɲuman minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan fɛn min ye cɛw ye musow denmisɛnw ci bilalen bɛ alisilamɛw ma commerçants ka taa fara fɛn min ye jamana den kan bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi boulevard de l'indépendance la ni jumaseli banna kuma 2 de banda an tɛ Faransi fɛ an tɛ CEDEAO ko yɛrɛ la bilen wa an b'an ka monnaie créer kari ka ye kɛnɛ kan dɛ awɔ n ko a fɔ kari mɔgɔ ye k'u ka taa kari i bɔra ka jɛkulu min tɔgɔ fɔ sisan kɛ kari de tɛ wa awɔ o bɛ taa an ka monnaie an ka wari an b'a créer an b'an ka wari créer ka bɔ Faransi ka jɔnya la Faransi ka intérêt fɛn fɛn bɛ Mali la an b'a bɛɛ datugu Mali b'a yɛrɛ ta bi ka o ka kɛ a bɛɛ ala kojugu kɛ o ye i hakili bɛ min na dɛ an b'a fɔlɔ la ayiwa bisimila a tuma ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ station Total wo
wasarati Josi Zedou ne bɛ n bolo buga don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma dabaliban natabaya a bɛ maa don ko caman na Johnny Sodi k'a dɔn nin polisikɛ in to a taara sɔrɔ maafa la Johnny Sodi k'a dɔn a wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni taara gun polisikɛ yɛrɛ la ngami a ko nin ko in dun kɛra cogo di marsikalo tile 14 tɛmɛnen ntɛnɛn don Johnny Sodi k'a dɔn Umaru Kamara mobili feerela don Johnny Sodi k'a dɔn dɔ sina k'a wele telefɔni na Umaru Kamara an mago bɛ mobili dɔ de la i k'a dɔn an b'a fɛ ka mobili in ye joona Johnny Sodi k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ Umaru Kamara kun bɛ taama na Gawo a y'a dɔgɔnin wele i k'a dɔn ayiwa k'a dɔgɔnin wele ka min y'a wele mobili ko la n'o ye Solomani ni Magasa ye k'o ka numéro di a dɔgɔnin ma ɔ dɔgɔkɛ y'o wele dɔgɔnin dɔ de ko ayiwa Usumani Kamara ye ayiwa mobili sanna in wele n kɔrɔkɛ de ye n ji ma ko ka taa mobili yirala mobili in jɔlen bɛ ACI kɔnɔ Johnny Sodi k'a dɔn awa dɔgɔkɛ kɔni dar'o ci la min kɛ kɔrɔkɛ kɔni tora weleli la i n'a ye ɲɔgɔn ye wa yalima a bɛna mun na a ko bɛ cogo di a dɛsɛra kolokoto ka dɔgɔnin sɔrɔ Johnny Sodi k'a dɔn a labanna sa cɛ yɛrɛ min y'a wele n'o ye Magasa ye i k'a dɔn mobili sanniko la a y'o wele o k'a ma i ka ciden ne m'a ye hali bi koyi o ko bɛ se ka kɛ cogo di kabini sɔgɔmada in n'a a cɛra fo sisan e m'o ye a ko wa ne peresele yɛrɛ don koyi sabula ne ye policier n datɔ don Kayi GMS la Johnny Sodi k'a dɔn a ye dɔgɔnin wele tuguni ka dɛsɛ a laban yɛrɛ ja tigɛra sa Johnny Sodi k'a dɔn sabula dɔgɔnin kunkan de bɔ i k'a dɔn a ma se a cira min ma o ko k'ale maa ye ɔ telefɔni yɛrɛ tɛ sɔrɔ bilen o yɔrɔnin bɛɛ a kamana gan dɔ a nana kunnafoni di réseaux sociaux kan Johnny Sodi k'a fɔ ko dɔgɔnin ɲɛmatunnen don o yɔrɔnin bɛɛ gendarme dɔ sina k'a wele k'a fɔ e ye jate min fɔ ani mobili ko kuma ni fɛn minnu fɔ ayiwa i k'a dɔn mobili dɔ kɔni ɲɛra yan mobili dɔ kɔni bɛ yan i k'a dɔn samara sengeli b'a kɔnɔ a vitre bɛɛ cilen don o yɔrɔnin bɛɛ i k'a dɔn a sina k'a ka dugutaa surunya a ye ayiwa Bamakɔ sira minɛ o yɔrɔ bɛɛ ka taa gendarmekɛ in fɛ yen ɔ gendarme ninnu nana wuli ka jɔ sɛgɛsɛgɛ ka mobili in jira a la a y'a dɔn Bill Hack nin ye ayiwa mobili feereta min n'a kun y'a kɔfɛ a dɔgɔnin ye o ye nin ye nka mobiliw vitre cilen don samara sengeli b'a kɔnɔ joli bɛ mobiliw la mun de kɛra mun de nana Johnny Sodi k'a dɔn a tora sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw na polisiw laban nana wele Johnny Sodi k'a fɔ a ye ayiwa i k'a dɔn awa kamalennin dɔ su kɔni filɛ fossé dɔ kɔnɔ ACI kɔnɔ yɔrɔ dɔ la Johnny Sodi a bolila ka t'i ɲɛ da o ka jumadonya fɛ ka taa sɔrɔ o dɔgɔkɛ in don a kamana tɔ bɛɛ ganna Johnny Sodi nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na min y'a wele a bɛɛ sa polisi de don min kɔni ye mobili ko nana ɲaami cɛnin ni polisikɛ in ɲɔgɔn ye wa i k'a dɔn polisikɛ ye mun de kɛ yalima polisikɛ tun bɛ mun nɔfɛ a ɲɛ ma se ka dɔn o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Johnny Sodi k'a dɔn u y'u kun da tribunal kan tribunal ye yamaruya di kɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ min ye telefɔni sira minnu jira a yera k'a fɔ a dɔgɔkɛ min n'a fara i k'a dɔn u ka kuma laban kɛra ani Magasa in den ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye polisikɛ ye u ye ɲininkali kɛ ka sɛgɛsɛgɛli ka taa sɔrɔ tarafatali don cɛ in ye polisi ye i k'a dɔn a bɛ GMS la Kayikaw fɛ yen min ye ayiwa ko in kɛra don min a bɔra o don kelen de ka taa Kayi Johnny Sodi k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ o ye ci bila Kayikaw fɛ yen Johnny Sodi k'a dɔn k'a tɛgɛ fila k'a kukala ye k'a minɛ ka na sabula sɔmin kelen don a la k'a fɔ a ye maa fa tuma min n'u nana n'a ye Bamakɔ u nana sɛgɛsɛgɛliw kɛ sa ka jateminɛw kɛ Johnny Sodi a nana dɔn k'a fɔ a nin bɛ ko dɔ la sariyatigiw kɔni bara k'a nɔbɔ bi ka se k'a ɲɛdɔn dalu jumɛn in na mun ni mun dɛmɛna ani kamalen ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye Musa Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ dabaliba kɔnɔ a ka bi bɔli la dabatuma ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la pioche o ye dabalen ye Yakuba Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Yakuba ko an ka taa office du Niger la pioche o ye mun ye anw fɛ o ye dabalen de ye dabalen ye mun ye dabacɛ kɛ anw k'a ma falo o de don falo falo bɛ dingɛ sen o de don o ye la pioche o ye pioche ye mais machine ba dɔw bɛ yen i b'a fɔ bulldozer caterpillar ninnu o nunguba min n'u b'a turu dugu la a bɛ fɔ o fana ma la pioche o kelen don o kelen don sɛbɛnnikɛla ko a ko office du Niger fɛn min ye office du Niger ye a ɲɛma n'o ye Abdel Karim Konate yebali ni kumabali a ye kow lama dɛ on peut le payer invisible. Il ne parle pas, il n'est pas visible. Mais avec Bara là, mais ça devient grave. Là, ça amène des doutes. Ton ami a disparu. Mais 1000 fois. Il t'a regardé connu. Sangele de pays. Et n'a t'ignoré. Sangele. Wa avec malodingue de kono, avec kolo kono. On a tabena ma like kambo. Allah va bitunu. Ali téléphone tableau.
C'est un paysan. Au tête de lui, ça. Dis-lui de sortir. Akabo Pokolongo. Akabo Kolongo. Amenei. Niemieta. Akabo. Nam. Samanigala ko Abdel Karim Konate ayere mapma nga mami mana ode Bamoy Keita ye bolo fara mi me office du Niger la ou komi ma appui au monde rural directeur appui au monde rural Bamoy Keita ale de pmana sabula ale deni senekelaw kasuru ngosobe ale debu ka torodo ale debu ka sorodo ako femi office du Niger ye geleya na tabe femi maloy tonu ba keme woro office du Niger yo de yara o malo de sorola o bambo Sabanigala ko akoni ya takalaje gweleya nana anga jamana kono sabula femi office du Nigeria yoro mi no bolo dalembu fe ka fu nganga Senekala obiti jo hectare ba keme ani bisabala nga ala ni lakana baliya ni gweleya ba keme ani fladoro ode sera ka bara Sabanigala ko femi soro mi no kanga ke o kunganga be malo toni woro de ma hectare la go masoro sabula gweleya chama de nana lakana baliya nana jiko gweleya fene nana saminya donjogo la wa femi ji daele ani fɛn min ye forow kɔlɔsili ani forow lajɛli o caman be minnu ma se ka sira sɔrɔ ala ni kanabaliya y'a sababu ye sabula bamanjuw ni terrorisiw firila yɔrɔ caman kan sɛbɛnnikɛla ko ngo n'a ta bɛɛ min ka baara ɲɛdɔn baara ka di ɲɛ o kɔni kɛra sababu ye Abdel Karim Konate an pe a ka baarakɛden minnu n'olu bɛ tɛrɛ kan ala ni PDG ka cɛsiri n'a ka jija u ka se ka caman ba de kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko engrais fɛnɛ sɔrɔli o kɛra gɛlɛya ye sabula hectare kelen o kelen engrais bɔrɔ 6 de kan ka don engrais sɔrɔli gɛlɛyara ɲina fo ka taa fɔ k'a to ten o ju tɛ an bɛ la o ju bɛ Bamako yan de sabula foro minnu hectare kelen mago bɛ bɔrɔ 6 la dɔ wɛrɛ ma sɔrɔ bɔrɔ 3 kɔ engrais sugubulon ma d'a tigi ma o voilà bon n'o de kɛra sɛnɛkɛlaw bi ɲanu kungo kɔnɔ tout le problème de ce pays c'est ça kɔɔri sɛnɛnaw sɛgɛnna kaba sɛnɛnaw sɛgɛnna burusi kɔnɔmaw sɛgɛnna office du Niger fɛnɛ a problème yɛlɛ bien sûr c'est ça Sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛra gɛlɛya ye ngo n'a ta bɛɛ fɛn min ye jija ni cɛsiri ye o kɛra an bɛɛ ye kɔlɔsili kɛ ɲɔnɔ marabolo dɔw bɛ bamanju ye forow jeni u ye maaw bali ka t'u ka malow kan o tuma u ko min ma ka diɲɛ yɔrɔ caman ka sɔrɔ kɔ an'u ka ji wari kɔ hectare 12,000 a ko jɛngɛrɛ olu kɔ 12,000 hectares hectare 12,000 a ko jɛngɛrɛ ka wari kɔ o nafolo o bi t'i jɔ miliyari 1 a n'a kunkanfɛnna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye wuli ka jɔ wɛrɛw ye olu kɛra a ko an bɛ don minɛ ko bi u ko min ma contre saison o de bɛ sen na samiya kɔfɛ ka ji yara fa bɛɛ lajɛlen fɛ samiya 2 office Niger b'o de kɛ a ko baaraw daminɛna o bi sen na wa o dɔrɔn tɛ malo bannen kɔfɛ fɛn min ye supɔmu ye gan ka taa fara fɛn min ye gɔyɔ kan ani jaba pomme de terre o foro de yaralen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ jango sɔrɔsiw kɛlen bɛ ka fa bɛɛ minɛ kana nalen bɛ an bɛ kɔni ngali k'a don nin bɛɛ lajɛlen bi yara an ka jamana kɔnɔ cogo min jamanadenw ka lafiya sɛbɛnnikɛla ko office du Niger kununko n'a bi kelen tɛ sabula a dilen bɛ cɛ min ma ale ye to a ɲinina de ye baara sira fɛ sabula ko ko n'a bilar'o la f'a k'o tɔgɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi Abdel Karim Konate hali n'a ma kuma hali n'a ma bɔ kɔlɔn kɔnɔ a ka ye a bɛ ka baara min kɛ jamanadenw ɲɛ b'a la wa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ office du Niger tɔgɔkɔrɔ min b'a la a bɛ ka segin o ma wa fɛn min ye an pe yen a bolo maanalen bɛ yɔrɔ min nɔfɛ o de ye Mali ka kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen ka jiginɛba ye an ka bɛɛ lajɛlen balo an bɛ taa sira min kan n'an der'o kan san 5 bɛɛ malo ti don bɔ kɔ ka don Mali kɔnɔ bilen nka n'a min cogo dɔ guwa bɛ karo dɛ ka karo cogo di pas de conférence de presse n'a mi cogo dɔn non guanba min mara ka sɛnɛ a bɛ karo dɛ waati min na o y'a sɔrɔ il était porte-parole du gouvernement maintenant il est PDG de l'office du Niger avec foro de kɔnɔ et ça change quoi et alors ça change le numéro de téléphone ça change qu'il n'a plus de téléphone d'ailleurs ouais o de gwa jane o de gwa jane a kariba téléphone un peu bolo bleu o moi sénégalais de do un ami est toujours un ami si tu veux voir ton ami va dans l'office du Niger ndita ibita kolongo voilà ibita mbewani ibita soroy yo je du wati na ka wati ma se bita mbabla ya bongolong